Arabadon sufɛ ka dugu jɛ alamusadonna taji siterni sigiyɔrɔma 10 o caman dɔ la Mali jamana kɔnɔ. An balima aw bisimila Mali Actu ka kunnafoni kɛnɛ kan. A ye ni kunnafoniya ninnu sɔrɔ ka bɔ jɛkulu la mun ka baara ɲɛsilen don fitinɛko ale ni kasarakow kunbɛli ma. Ni o ye comité interministériel de gestion des crises et des catastrophes. K'aw ladonna k'a fɔ ko arabadon sufɛ ka dugu jɛ alamisa la siterni caman donna Mali kɔnɔ. Ni siterni ninnu bɛɛ lajɛlen u kun da douane kan sɛgɛsɛgɛli dɔ hukumu kɔnɔna la. Walasa ka baaraw lateliya, bureau des produits pétroliers olu bɛ baara la su ni tile. Walasa sɛgɛsɛgɛli baaraw kɔfɛ, ni taji ninnu a bɛ se ka lase u seyɔrɔ la teliya la. Walasa ni taji ninnu laseli a bɛ kɛ a ɲɛma, jamana ale ye taabolo kɛrɛnkɛrɛnlen dɔw ta. O taabolo nin tɛ dɔwɛrɛ walasa essence ko lafiya o bɛ se ka sɔrɔ yɔrɔ bɛɛ la. Nka nin ko ninnu na jɔyɔrɔba dilen don bolimafɛntigiw ma i n'a fɔ jamajɛ bolimafɛnw. Fo ka taa se bolimafɛn bɛɛ lajɛlen ma minnu kɔni bɛ don adamaden ka kɛnɛya lakana olu sira fɛ. Wa nin kɔfɛ laɲini kɛrɛnkɛrɛnnen kɛla ka ɲɛsin Mali marabolo dɔw ma i n'a fɔ Segu, Mopti ani Kucala. Wulikajɔ bɛɛ lajɛlen bɛ sen na walasa nin baara ninnu kun bɛ se ka cɛ teliya la. Hali bi jamana ɲɛmɔgɔ u ye jamanadenw fo kosɛbɛ u ka cɛsiri ale n'u ka muɲu na nin waati gɛlɛn ninnu kɔnɔna la. Ka tila ka foli kɛrɛnkɛrɛnlen di finitigilakaw ma minnu dara ni siterni ninnu kan k'u lakana fo ka don Mali kɔnɔ fo ka taa se siterni bolilaw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma. Ko wa laɲini don duguden bɛɛ lajɛlen fɛ ko nin taji minnu natɔla filɛ nin bɛɛ lajɛlen kɔni ka a ko kɛ ni hakilisigi ye ani ɲɛmajɔ walasa waati jan bɛ se ka kɛ ka sɔrɔ gɛlɛya ma don tajiko la tuguni. An balimaw ni kibaruya ne kuma bolo ka da kulo kan ani cɛ ka kulomajɔ la a kan bɛ sama wɛrɛ.